بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا لا يوم الدين آمين. An badenw, an bɛ aw fo. An balimaw ka ɲininkali ka bɔ jamana fan caman fɛ, Mali kɔnɔ, a kɔ kan, mɔgɔ caman bi gɛrɛw na ani barokɛyɔrɔ la, u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ sɔsɔliw la minnu ka gɛlɛn fo ka taa se kuma caman fɔli ma, n'o ye dakanko ani laɲiniko ani latigɛko kunkan. O la, dakuruɲɛ 2 n bɛ fɛ k'o fɔ a kan waati korocogo ani sɛgɛnw kɛcogoya o kama. Fɔlɔ, n bɛ n ka karamɔgɔ fo, alimufadilatu alimurisidu dal kitabi wa sunna sadu ziwaza seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara, k'a barika da. O kɔfɛ, Ansardin karamɔgɔ bɛɛ ani a ɲɛmɔgɔ bɛɛ, an ka foli b'o bɛɛ ye. O kɔfɛ, aw balimakɛ don ani aw denkɛ n'aw ka garibukɛ Ali Badara Sangare, ka bɔ Baninko mara kɔnɔ, Jula mara la, dugu la min tɔgɔ ye Sirakɔrɔ Jɛda la, ka sigi Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la. Ansardini kalanden don, inshallah. Fɔlɔ ye min ye, sɔsɔli yɛrɛ ye haramu ye fɔlɔ silamɛya la. Diinɛ kiti la, sɔsɔli ti bɛn o la. Mɔgɔw bɛ se ka hakiliw di ɲɔgɔn ma, mɛ a ti ɲɔgɔn sama sama, sabu dalilu tɛ a si bolo kuma dɔ la. Mɛ ni dɔ y'a faamu cogo min na, i b'i ka faamu fɔ, dɔ b'a ka faamu fɔ, a bɛɛ bɛ jɛ k'a ɲɛɲini. A tɛ fɔ ma ko sɔsɔli, o ye faamu ɲininaw ye. N'o tɛ, sɔsɔlikɛla, Ala kira ka kuma na, sallallahu alaihi wa sallam, a ko mɔgɔ 2 min bɛ sɔsɔli la, a ko kelen bɛ jahanama kɔnɔ. O tuma, sɔsɔli yɛrɛ ye fɛn ye fɔlɔ min yɛrɛ tɛ ko ɲuman yɛrɛ ye. O kɔfɛ, fɛn minnu tɛ diinɛ kiti yɛrɛ ye, n'a tɛ fɛn ɲɛ an ye, hakilitigi kan ka siran o ɲɛ. Aw filɛ ka sɔsɔli min kɛ jamana kɔnɔ, jamana kɔ kan, dakanko, laɲiniko ani latigɛko la, nin tɛ seli kiti ye, nin tɛ sun kiti ye, nin tɛ jaga kiti ye, nin tɛ sigiɲɔgɔnya kiti ye, nin tɛ furu kiti ye, nin tɛ bangebaa 2 ka kiti ye, nin tɛ cɛ ni muso ka kiti ye, nin tɛ bagan ni bagantigi cɛ kiti ye, nin tɛ hiji kiti ye, nin tɛ sun kiti yɛrɛ ye, alabato kiti tɛ, Ala labato kiti tɛ. Kiti min yɛrɛ tigɛli ti fɛn ɲɛ adamadenya ye, mɔgɔ min t'a ka diinɛ ɲɛdɔn, o kiti dɔ don. O tuma, ni mɔgɔ min taara bala nin kiti ninnu na ka kitibaw to yen, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin sɔsɔliw kɛ, n'i y'a tigi ɲininka ko furukɛ 2 ka hakɛ ye jumɛn ye, furumuso ni furucɛ ka hakɛ ye jumɛn ye, den ni bangebaa ka hakɛ ye jumɛn ye, silamɛ ni silamɛ cɛ ka hakɛ ye jumɛn ye, silamɛ ni kafiri cɛ hakɛ ye jumɛn ye, bagan ni bagantigi cɛ hakɛ ye jumɛn ye, seli kiti ye jumɛn ye, sun kiti ye jumɛn ye, jaga kiti ye jumɛn ye, hiji kiti ye jumɛn ye, sun kiti ye jumɛn ye, n'i y'a fɛn o fɛn ɲininka nin na, i b'a sɔrɔ o jaabi bɛ gɛlɛya. O tuma, fɛn min nafa ka bon an ka silamɛya kan walima an yɛrɛw kan, n'an banna k'o ɲɛɲini fo min yɛrɛ nafa ka dɔgɔ ka taa an sinsin yen kan, o tuma an ka silamɛya, an mago bɛ min na a la, o tɛna se ka taa. O tuma, k'a fɔ bɛɛ ɲɛna, n bɛna jaabi di, mɛ ka kanga da silamɛden bɛɛ ye, mɔgɔ o mɔgɔ mago b'i ka diinɛ na, a ka fɛn ɲɛɲini diinɛ na min bɛ diinɛ nafa ani ka diinɛtigi nafa. Mɛ min nafa ka dɔgɔ an kan, o man ka ɲɛɲini, k'a sɔrɔ nafaba bɛ yen min kan ka ɲɛɲini. Ala k'an bɛn sawaba ma. Fɛn ye fɛn 3 de ye. Laɲini bɛ yen yanni, walima fɛn 4 yɛrɛ. Latigɛ bɛ yen yanni, ani laɲini ani ayiwa daka. Ɔ naaninan bɛ kɛ jumɛn ye? Pour k'a faamu, a bɛ fɔ o ma ko cunkanw. N bɛna bɛɛ walawala i ye, i bɛna faamu, nka waati korolen don, sanga jan tɛ n bolo yɛrɛ. A fɔlɔ ye, o ye daka ye. Ni mɔgɔ min ko daka tɛ tiɲɛ ye, i ye nkalon tigɛ. Daka ye tiɲɛ ye. Mɛ ni mɔgɔ min ko daka ye président ye, i ye nkalon tigɛ. Daka ni président tɛ kelen ye. N bɛna daka f'i ye. Daka ye jumɛn ye? Ala yɛrɛ ye jɔn da ni kan min ye, o ye dakan fɔlɔ ye. Dakan fɔlɔ min m'an na, Ala ko ale Ala m'an da foyi kama fo ka ale Ala bato, o y'an dakan fɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ ye. Ko n bɛna Adama da, dakun foyi tɛ Adama la, a kana ne Ala bato, o ye dakan fɔlɔ ye. Dakan filanan ye jumɛn ye? Ala y'i da i kɛ cɛ ye walima i kɛ muso ye. o ye daka ye. N'i kɛra cɛ ye, n'i ye muso masiriw don i yɛrɛ la, Ala ko i bɛ jahanama kɔnɔ, sabu k'i k'o t'i dacogo ye. N'i kɛra muso ye, n'i ye cɛ masiriw don, Ala ko i bɛ jahanama kɔnɔ, sabu k'o t'i dacogo ye. O tuma daka de ye dacogoya ye. Daka ye dacogoya ani dakun, o de tɔgɔ ko daka. Adamaden dakun a n'a dacogoya. I ye cɛ ye, i ye muso ye, i janyana, i surunyana, o bɛɛ tɔgɔ ye dakanw. U tɛ se ka yɛlɛma. Bon, n'i dara Ala fɛ k'i kɛ farafin ye, i tɛ se k'i yɛrɛ kɛ tubabu ye. N'i ko i b'o kɛ ni produit ye, Ala ko i bɛ jahanama kɔnɔ, parce que i bɛ ka n ka daka falen. N'a y'a sɔrɔ ni kuma in bɛ si dɔn. O tuma o la daka, o de ye an dara Ala fɛ ni kun min ye, o y'an daka ye. Yanni e nana Bamakɔ wari ɲini na, e nana mun na Bamakɔ? E nakun Bamakɔ o jumɛn ye? Nakun ye wari ɲini ye. Mais i bɛ Bamakɔ, i bɛ ji min Bamakɔ, i bɛ dumuni kɛ Bamakɔ, mais o t'i nakun ye o. Mais i tɛ se ka taa o yɛrɛ kɔ. O tuma wa fana ko wɛrɛw bɛ Bamakɔ, i bɛ minnu kɛ, o si t'i nakun ye, o bɛɛ b'a kɔnɔ yen kun. O tuma Ala y'an da min kama, a f'i fɔyɔrɔ bɛɛ la ko daka fɔlɔ, k'o de ye Ala y'i da k'i ka n'ale bato, o ye daka fɔlɔ ye. Daka filanan, a y'i kɛ jinɛ ye, o ye daka dɔ ye. A y'i kɛ mɔgɔ ye, o ye daka dɔ ye. Mɔgɔw fana na, a y'i kɛ cɛ ye, daka dɔ filɛ. A y'i kɛ muso ye, daka dɔ filɛ. A bɛ f'o ma ko dakaw. Latigɛ o fana bɛ yen, nka laɲini yɛrɛ ka kɔrɔ latigɛ ye o sira in kan. Mɔgɔ bɛ pied filanan min na, laɲini bɛ yen. Laɲini ye adamaden bɛ min labɛn ka na ka n'a fɔ Ala ye, Ala ne mago bɛ nin na, walima ka wuli k'a baara daminɛ, n bɛna so jɔ sisan. A bɛ fɔ o ma ko laɲini. Ala bɛ latigɛ kɛ, i bɛ se ka so in jɔ, n bɛna so bili, a bɛ fɔ o ma ko laɲini. Mais ni mɔgɔ min ye étage jɔ k'a ban, k'i bɛ fɛ k'a bili sini, i ma bililikɛla wele, wurudi min kan ka d'a kan i m'o gosi, nɛgɛ t'i bolo, ka n'i sigi ko i bɛna jɔ, i bɛna bili sini, o kɔni ye yɛlɛko da ye. A bɛ fɔ i y'o f'i da la, nka i ma o laɲini kɛ. So bili laɲini ye jumɛn ye? Cɛncɛn filɛ n bolo, bɛlɛ filɛ n bolo, wurudi filɛ n bolo, nɛgɛ filɛ n bolo, ji filɛ n bolo, wa yiriw fana donnen filɛ, walima yiriw tolen filɛ, an bɛna olu don. A bɛ fɔ ko sobili an y'a laɲini, mais a latigɛli sisan k'o t'an ka baara ye, o bɛ Ala bolo. Ni yiri donna sara o yɔrɔ bɛɛ, sobili na bɔ a ma o don. Fɛrɛ ye sara o yɔrɔ bɛɛ, sobili na bɔ a ma o don. Mɔzɔnkɛ fatɔ o yɔrɔ bɛɛ, sobili bɛ jɔ o don. Sotigi yɛrɛ sara o yɔrɔ bɛɛ, sobili bɛ jɔ o don. A bɛ fɔ aw kun y'a laɲini, nka Ala m'a latigɛ. O tuma laɲini o bɛ mɔgɔ bolo. Nansaraw ko yɔrɔ la ko l'homme propose, ko Dieu dispose, ko jɔn b'a laɲini, Ala de bɛ latigɛ kɛ. O tuma n kɛra président ye, n kɛra ministre ye, n kɛra dɔnkilidala ye, n kɛra wajulikɛla ye, nin bɛɛ tɔgɔ ko laɲiniw. N'i y'a laɲini, ni Ala y'i dɛmɛ, i bɛ k'a ye. N'o tɛ minnu ko ko daka ye balafɔ ye, aa ne ye balaninfɔla de ye, ne ta ye naka ye, ndenden i bɛ ka balanin fɔ bi k'i ta ye daka ye, sini i bɛna bɔ balafɔ la, i kɛra wajulikɛla ye, i nana k'o ye daka, ma daka kelen yɛrɛ t'e la. Aa o ti daka ye, o ye diɲɛ baara de ye. N y'a kalan, n y'a dɔn, n y'a kɛ, n y'a kanu, n y'a n tugura a la, Ala ye n dɛmɛ a la. Voilà. Minnu ka baara ye gulɔmin ye, ko gulɔmin ka ɲi ni daka ye, nkalonfinba, i donn'o la sisan de. Dakan don ye, daka ye i dacogoya de ye. Voilà. Mais laɲini ani latigɛ de bɛ o kɔnɔ sisan. Laɲini ye mɔgɔ ta ye, latigɛ ye Ala ta ye. Fɛn dɔ bɛ ko in kɔnɔ kun min tɔgɔ ko cunkanw. Dɔ bɛ o laɲini tɛ, wa Ala bɛn'o latigɛ. O de ye Ala yɛrɛ ka Alaya yɔrɔ ye. O la Ala ko ko n'ale Ala ye min kɛ k'a ti wele dugutigi bulon la, a ti siran a kɔko ɲɛ, a ti wele polisi la, a ti wele gendarmerie la. O de la sa a b'a to labɛn dɔ la ka na labɛn wɛrɛ kun min an b'o laɲini, a segin t'o kan, wa mɔgɔ t'aw la aw ye jɔnni ye. O tuma a bɛ f'o ma ko cunkanw. Nin fɛn naani de bɛ ka munumunu an sen kɔrɔ. Ɔ fɔlɔ in, o ye Ala yɛrɛ y'an da cogo min na, o y'o ye. Filanan ye, o y'an bɛ minnu laɲini Ala fɛ, o y'o ye. N'o tɛ bɛɛ b'a dɔn Ala ye Ala de ye, a bɛ se fɛn bɛɛ la. Ni président tɛ laɲini ye, aw ka dugutigi, aw ka dugu dugutigi, e yɛrɛ bɛ ka dugutigi min, e bɛ dugutigi min dɔn aw ka dugu la yen, aw ka buguda la, aw ka dugutigi, ne b'a f'i ye bi, n ko fo ka dugukolo meleke, aw ka dugutigi ti kɛ Mali président ye. Parce que mun na, président yɛrɛ sariyaw a t'o kɔnɔ, président critère a t'o kɔnɔ, président laɲini a t'o kɔnɔ, a laɲini bɛ kɛ yɔrɔ min a t'o yɔrɔ la yɛrɛ. O tuma i ti k'a ye k'i to yɔrɔ in na abada. Président mago bɛ sisi hakɛ dɔ la, aw ka dugutigi bɛ san 70 sanfɛ. Ka b'o yɔrɔ a binna o. I kan ka 20 miliyɔn de ko sara ka kɛ candidat ye, aw ka dugutigi tɛ se k'o sara. Ɔ, sɔrɔdasi bɛ coup d'état kɛ ka kɛ candidat ye, ka kɛ président ye, aw ka dugutigi tɛ se ka coup d'état kɛ. Aw ka dugutigi yɛrɛ dɔn tɛ yɛrɛ. Pour que ka kɛ président ye, a k'a sɔrɔ dɔnkiya dɔ b'i la. Dɔnkiya foyi tɛ dugutigi yɛrɛ la ka bɔ buguda la ka taa buguda wɛrɛ la. A bɛ min dɔn, o y'o ye. Mais a tɛ Joyila dɔn, jango Fana, walima jango Bamakɔ yɛrɛ. A tɛ duguba kɔnɔna dɔn, a tɛ Mali yɛrɛ critère ni code pénal dɔn, a tɛ foyi ɲɛdɔn an ka sariyaw la. O tuma, o la, dugutigiya, a b'o bonya sɔrɔ, mais jamanakuntigiya, a t'o sɔrɔ, parce que a ma o laɲini. Nka dɔ fana b'o laɲini, Ala yɛrɛ t'o k'a ye, mais fɔlɔ de ye laɲini ye. O tuma, nin question ninnu tɛ question ye minnu bɛ jaabi dakuruɲɛ kelen na. N'o tɛ, a bɛ karamɔgɔ lagosi, a bɛ mɔgɔ fɛgɛya, a bɛ mɔgɔ dɔgɔya. I b'a bɛɛ walawala kelen kelen. Bon, o walawalali yɛrɛ ta de kun t'an bolo. O de kama, waajuli minnu kɛra a kan, an tun b'a fɛ olu ka lamɛn. Bon, nin fana bɛɛ b'a yira anw na. Question min bɛ ne kun yan sisan, laɲini latigɛ ni dakanko in kan, a bɛ duuru bɔ. A si ni si tɛ jamana kelen yɛrɛ la. Mali b'a la ani jamana wɛrɛw b'a la. Mais n'i y'o lajɛ sisan, o b'a yira ko waajuli min bɛ kɛ anw fɛ, ko mɔgɔw de t'o lamɛn. N'o tɛ, ɲinɛ ne ka waajuli san 20 ye, an bɛna don 21nan kɔnɔ sisan, ne ma deli ka waajuli kɛ diɲɛ yɔrɔ si doma su la, n'o ye sunkalo tile 27 su ye, fo n ka nin yɔrɔ walawala mɔgɔw ye diɲɛ yɔrɔ si, latigɛ ani laɲini ani dakan. Bon, o tuma, pour ka se k'i da nin bɛɛ la kun, Laylatul Kadiri don su, kuranɛ b'o lakale, Ala kira b'o lakale, dɔnnibaw b'o lakale, ko o de ye san ko minnu kan ka kɛ san kɔnɔ, ko olu bɛna latigɛ o don su. O tuma, ni i da don, n'i ka ko bɛɛ dilanna Ala fɛ k'a ban, doma su in, n'o ye Laylatul Kadiri su ye, o nakun ye mun ye bilen? Ko bɛɛ bannen kɔfɛ, o to yen. I da don, n'i y'i ka fɛn bɛɛ fɔ k'a ban, i ka saya, i ka balo, i ka si hakɛya, i ka dumuni hakɛ, i muso furu hakɛ, i ye nin bɛɛ fɔ k'o ban, i kan ka den min sɔrɔ, k'e y'o bɛɛ fɔ Ala ye, ko Ala y'o bɛɛ don i solo la, i da don. O tuma, alimɛtini kun ye jumɛn ye bilen? Alimɛtini kun ye jumɛn ye? Ko ka furankɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala ko furankɛ tɛ min da la dun, o to yen, baasi tɛ. Dɔgɔtɔrɔso jɔ kun ye jumɛn ye? Ko n'i banana, an ka taa an furakɛ. Mais non, n'a y'a sɔrɔ ko e kɛn bɛ ka san 100 sɛbɛn, hali n'i banana, i bɛ tila ka kɛnɛya kun. Dɔgɔtɔrɔso to yen, furakɛli to yen, fura to yen, i k'i sigi i ka Ala kɔnɔ kɛ, i bɛ tila ka kɛnɛya. O tuma, n'i nana o sira fɛ kun, baara yɛrɛ kun ye jumɛn ye? An k'an balo. Mais ni Ala kɛn bɛ k'e da k'i bɛ san 100 kɛ, baara kana kɛ bilen, don k'i da dɔrɔn, i bɛ balo. O tuma, i b'a dɔn ko laɲini latigɛ de bɛ ka baara kɛ, dakanko tɛ nin yɔrɔ in na yan. Ala k'an bɛn sɔrɔ ma. Nin ye jaabiba ye. A balimakɛ Ali Sangare, a dalilu 100 000 bɛ nin kɔfɛ ka taa. Ɛ, moto tɛ se ka taa ni sange tɛ. I mana da Ala la cogo o cogo, moto sange mana ban, i bɛ sange k'a kɔnɔ. Ala bɛ yen, mais i sange fana bɛ kɛ moto la. Ji de bɛ ji nɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Ala bɛ yen, nka Ala kɛ bɛ ka nɔgɔbɔla don ji la. O tuma, o la, an ka hakili don kow kɔrɔ, an ka ɲininkaliw kɛ fana minnu ka bon, an ka ko ɲɛɲini minnu ka bon, minnu bɛ se ka an dɛmɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ nin ye fɛn ye min ka bon, nin ye dɔnnibaa ɲininkali de ye. Dɔnnibaa min dilanna diinɛ kiti la, o kan ka nin dɔn. Mais mɔgɔ min tɛ diinɛ yɛrɛ kiti dɔn, n'o nana a bala minɛ, a kabako don. An balimamuso ye ne ɲininka latigɛ laɲini na. Ne y'a ɲininka n ko janaba koli k'a k'o ɲɛfɔ. Bilahi, a ma se k'o ɲɛfɔ. O yɔrɔ, o kabako de ye ani baara. Donc, o tuma, k'a fɔ dɔrɔn, vraiment, foyi tɛ yen k'a fɔ silamɛw ɲɛna. N'a mago b'an ka diinɛ la, an ka diinɛ ɲini k'a dɔn. N'a mago b'an ka diinɛ kiti la, an k'o ɲini k'o dɔn. Mais n'a mago bɛ faamuya wɛrɛw la diinɛ kiti dɔnnen kɔfɛ, an k'o faamuyaw ɲini. Mais n'an nana an bala faamuya dɔw la k'a sɔrɔ diinɛ yɛrɛ kiri ma sɔrɔ, an mago bɛ min na bonya ni karama ni diinɛ faamu na, an t'o sɔrɔ. O tuma, ɲininkali jaabikɛla ye a balimakɛ Ali Sangare, Mali kɔnɔ, ka sigi Bamakɔ, Yirimajɔ Kadɔbugu la, Joyila mara kɔnɔ, Dendo Wolobugu commune na, dugu la min tɔgɔ ye Sirakɔrɔ Jɛda la. An ka foli bi aw ye, an ka dugawu bi aw ye, a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, jamana kɔnɔ, a kɔ kan. K'a deli Ala fɛ, an ka jamana Mali, Ala ka basigi. K'a ɲini Ala fɛ, an ka silamɛ, Ala ka jidi, Ala ka bɛn sabati, Ala ka kelenya sabati, Ala kana kɛ nafiki, Ala kana bɔ an na. An b'a fɔ: Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان